Ambalima bamanan kameno malikono ani maliko kanga foleni walimano obe kata okelengele na bela jele mafuyan fosi goro la kafonyana ako bisimila ka bi bamanan kuna foni sorolem kene kono mimi na wala li chamake awiye maliki bareo ani jien fanwere ki bareo la siraba mi ni obe wasala ani mainandi bla nyogona ni ajokundama beti jo kilometri kononton hakeala o siraba yin laglana uya togoda ko jigia sira la route de l'espoir ama wala doniya ka fo akulumu kari keneka mini onyenemera ka ben kari temene avril kalo klimuwa ani kelema wasala dugu ani alamini kadin ubela jelende bora kache ina fokomi konokulu wala sa kasega keni sira la kurakurali obara inkulumu karli sere mini ahaklina nyuma mbora samba kulibalila ni oye fanganyini ton pervem fasuko nyema doi moba chama ka bo baflabe cercle la olu sera ka kene la soro femunu soro la anga tama diun yoro ni oye Amadou Camara ani aka jatala Draman Mali anga je ango nyamada nyon fe Siramin kurubu karle fleni nu ko ma ko jigiya sira mainandi ni wasala che kilometri konontodo a hakilna tara samba kulubalde fe ka sira inglan wala sa mo mi ya mataga mabagoyi doka ba u ka torowla u ka mama ko glanto sira fe ko samba ka continuer oui tiens mais samba ka continuation avec dépend mo munu ba ko avec kuma do fo ko sa ko mo wa fo ko sa e kungolo e kale manson koni ato fana tala kate foko jurukse fana tala kate foko sa kungolo sa de ka fo ka kungolo gala o be ke kungolo gansandi samba na ya blanye fe a jurukse to mu na otura la comme jeunesse ya faute comme dialo jeunesse ga présent aka tugu samba la o de be sa dafa sinon kungolo don te fengere juru fana se ka foike a frale nyonga o de be ke fembai otuma aw yere nyebe kola anya foko fasoko tai fasoko yere do ni tunye conseiller RPM na mais nana ye ka fo samba e barakela di na ngini kana fasoko la donc mo mi ba faso fe o be jamana bela jele ni fe donc ne nana fasoko la an nana ni sira glan la je vraiment ni kun bora maina kibe na wasala ibse ga air flag sira la ibe essence mi yere jeni ibse ga 1 litre et demi ibse go jeni mais domi to ebi ibse ga bo maina kana wasala ni hari essence kemela ta bi ka aller retour ke donc Magadugu na lamini be ni sira ma glan wasala ni glana Magadugu na lamini be de sira glana munu ye ka babu sentiga ire ka fo sira glana akumana oluka dugu jako mugani tan sira tagama gweleya mutumo ola abena ke sababu ye ko wuli bawo aga fola wala sa ika mainandi soro ado tunye klefla ko sira fe anya ni bara indamene ni sira bara indamene bara amena donc abi sandama dababo vraiment demsenu bora jamana imbe ka damene walia mara kana bla gim atoko Magadugu mara fo kana bla gimbaya kana bla wasulu demsenu de kumbe bo kata kununi berew bo kana do sira inga mais obe hagli bora fasoko de la surtout samba bo unana kata soray ani benu ni fam ani bara tamanke ani bara imbla o watela otu e mwade utide bara gelera mais sadi ansikile menyina ani res hagli kuntala mais hagli bala ka fasira imbe bara de unana fa yana ko vraiment ko ye hagli soro ko ka sira imbe bara tuguni uni benu ni sadi minaw bora tlefla unana sira ina se wasala mami ye sira inglan ka di dugudoma no ye Samba Kulubali ako wasala ni mainandi sira atagamali tunye gweleya dan kerenkerenela banabagato ni musola sirleon alhamdulillah rabbil alamin ambe ala fo kala barakada comme ya foto comme ni sonja de be ni sonja sabla an kuye barado damne karni le 30 septembre 2017 ode sira membe bo commune dola kata commune dola comme anga bara faso jo bebo tugado parti resiglembe ode kama volontan ko fe nyana jaw ko fe ando na sira glan fenena comme be ay commune compte la feneta ke o fene kunga bonini mais yantani ni sira kumbe commune bere joro abe commune woro wa munu be teme yan fe mais abe parlement cercle bede nafa donc anya barani damni alhamdulillah mo chama ne nana andeme parti politique bala ka fara jago kelaw kan demsenu bora u farkolo la ka fara ambalaga olu fene wundidi fen fe tobuli fen fe jie fen fe ka boko che kana be seko ke
ala sɔnna sira nin banna kilomɛtiri 9. alhamdulilayi bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen bɛ sabula bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ nin sira in degun dan tun don kilomɛtiri 9 i tun bɛ R2 ani miniti 30 de ka kan fo ka taa se R3 bɔɲɔgɔnko ma nka bi alhamdulilayi ala ni Sanba Kulubali ani PRVM fasoko maaw sababu u sera ka nin sira in labɛn bi Fɔsalakaw y'a yira na k'a fɔ bi nin sira in i b'a kɛ miniti 10 miniti 15 o b'a yira k'a fɔ baara min kɛra bi a nafa bonyana kosɛbɛ. Ka taa avril kalo tile 24 na ka taa bila a tile 25 la Dunanjigiso Hôtel L'Amitié kɔnɔ yan nɔ o bɛna sigiba dɔ bisimila coopération sud-sud o ka lajɛrɛba dɔ o bɛna sigi sen kan yen nɔ Tuwala taga kunkan Bamako yan nɔ tile 2 kɔnɔna na nabagaw ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Sénégal Maroc ani Mali jamana u bɛna jɛ ka masala ka hakili jagabɔ caman kɛ ka ɲɛsin Tuwala taga lahalaya kunkan Alhamidu Badini ani a ka jatala Seydou Ɲari olu de tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Sherifila Jabaniso tɔgɔ la ka kɛ baara in seere u sera ka fɛn minnu sama ma an ka jɛ an k'olu lajɛ. Kabini san damani Maroc jamana ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan tungarata binankun kan cogo min a ka jamanadenw jamana kɔ kan ani tungarakɛ minnu sigilen do Maroc jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire Sénégal ani Mali jamanadenw olu bɛ se lafiya sɔrɔ yen nɔ cogo min na o kadra kɔnɔ tɛgɛnɔbila kɛra sɛbɛla Mali ani Maroc jamana cɛ ka bɛn ni février kalo tile 25 ye san 2019 ni tile 2 sigi bɛ don o kadra de kɔnɔ n'o de ye ka hakili jakabɔ kɛ wasa ni jamana kofɔlen ninnu ka tungalata bɛ se kɛ lafiya ye cogo min na projet mun bɛ wele ko action de coopération sud-sud a sigikun o de ye ka taama sira nɔgɔya ni jamana 4 ni ɲɔgɔn cɛ bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna na bi sɔgɔmada baara a bɛ taama de kunkan taama min ni an bɛ se ka kɛ an farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ kɔgɔjitigɛ t'a la o ye farafin jamana jumɛn ye Mali ni Sénégal cɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ Mali ni Maroc cɛ an bɛ se ka taama ka don ɲɔgɔn na cogo min na an bɛ se ka sɔrɔw kɛ cogo min na an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ an ma kɔgɔji tigɛ ka tungalata kɛ sɔrɔ ni yiriwa ye ni ka tungarakɛw ka hakɛw lafasa fo ka taa bila taa ni ka segin nɔgɔya la jamana 4 ni ɲɔgɔn cɛ o de ye action de coopération sud-sud ka laɲiniba ye wa a musakako ɲɛnɛbɔbaw o de ye Union européenne ani Allemagne jamana ye Mali jɔyɔrɔ ka bon ni baara in na kama sɔrɔ n'an y'a jateminɛ an ka taamadenw ka ca ni jamana caman ta ye bi an ka taamadenw n'i y'a jateminɛ an ka ca ma miliyɔn caman ye anw b'a fɔ ko miliyɔn 4 mais a ka ca ni o ye kosɛbɛ donc Mali jɔyɔrɔ ka bon ani kɔsa in na an y'a ye k'a fɔ ko Mali jamanadenw taara jamana caman na ani tiɲɛni sera u ma n'an ko tiɲɛni sera u ma caman ɲin tora a la sisan an bɛ fɛ ka o de bali an tɛ fɛ ka tagama bali mais an bɛ fɛ ka tagama bali minnu bɛ an ka denmisɛnninw to kɔgɔji la minnu bɛ an ka denmisɛnninw to cɛncɛn kan Mali jamana minisiriso mun ka ca bɛlen do tungarakɛw kunkanko ɲɛnɛbɔli ma o ko ni kɛnɛ na kɛ sabu ɲuman ye yaasa fɛɛrɛ ani dabali ɲuman ka se sigi sen kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko tungalata binankun kan 100 sara la 80 bɛɛ bɛ kɛ farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ an ka techniciens minnu yɛrɛ bolo bɛ baara la kosɛbɛ olu de bɛ na tile 2 baara kɛ ka sigi baara bolo jumɛn de bɛ yen n'o bɛ se ka denmisɛnninw don baara la ni jamana ninnu kɔnɔ kelen kelen n'i taara Sénégal i b'a sɔrɔ baara bolo dɔ bɛ yen o denmisɛnninw t'u bolo a Mali la compétence bɛ anw na n'i taara Maroc sɛnɛ na sira fɛ fɛn caman na an ka denmisɛnninw bɛ se ka baara caman kɛ nka an t'a ko ladɔn n'i ye techniciens bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan olu ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka ca Ala fɛ an ka denmisɛnninw bɛ se ka baara sɔrɔ ni jamana kofɔlen ninnu na k'a sɔrɔ a ma kɛ tiɲɛni ye k'a sɔrɔ a ma kɛ kasara ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ka kɔn Bamako ɲɛ ni sigi kelen ɲɔgɔnna kɛla Sénégal jamana kɔnɔ wa Mali kɔfɛ kun bɛ sin Côte d'Ivoire jamana ani Maroc de kan ni baaraw bɛɛ nata kuncɛ yen nɔ Bamako jelikuntigi kura Mamadu Ben Sherifu Jabate a tɛgɛ dara jelikuntigi kɔrɔw ka ladafɛn kɔrɔw kan ka bɛn ni tarata don avril kalo tile 23 ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sigi a ɲɛnɛmayara ka sigi sen kan Ala ma hinɛ Modibo Kuyate la ale ka denbaya la Jikɔrɔ ni Para la Bamako sigida 4nan kɔnɔ mɔgɔba caman o bɔra ka kɛnɛ in lasɔrɔ Sherifila Jabaniso tɔgɔ la Fatumata Yaya Kane ani a ka jatala Ibrahim Kulibali olu de tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ
n'i ye Mali jamana siyaw ta k'a lajɛ siya minnu ni a ladakɔrɔ minɛnw ka teli ka sɔrɔ a nɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya na jeliw bɛ jɔyɔrɔba ta o la a tɛ tɛmɛ tile damadɔ kan jelikuntigi baaraw kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya na Mamadu Ben Sherif Jabate ale de sigira golo kan min ni a ye jelikuntigi kɔrɔ nɔna bila ni o ye Modibo Koyita ye o sigili baara ninnu bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ jeliw farala ɲɔgɔn kan ni ka na u ka laada tɔ la tile ni o de ye jelikuntigiya minɛnw dili ye jelikuntigi kura ma ni o y'u ka laadala minɛnw ye n'i y'o laadala minɛn ninnu yɛrɛ ta k'a lajɛ o bɛ tali kɛ u ka bere kan ka se u ka laadala saki ma ani fɛn caman wɛrɛw bere kiki sinsin bere la ka baara ɲuman de kɛ ka maaw fɔ k'u bɛn cɛsirijala min bɛ ko n ka n cɛsiri n kana sɛgɛn jeliw ne tɛ dɛ jeliw minnu ye danaya dan kan olu de ko k'a fɔ an dalen bɛ e la k'an bila ɲɛ ni ɲɛ n kɔfɛla n k'u ye dɛ donc olu ni ne ko an ka n cɛsiri ni jala in de ko an kana sɛgɛn dɛ ko ka maaw fɔ k'u bɛn jamana ka ɲama jɔ dɔ ka bɔ furusaba la dɔ ka bɔ kɛlɛbaw la kɛlɛ banbali min bɛ jamana kɔnɔ ka dɔ b'o la duguw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ ka dɔ b'o la bɛn ka na yɔrɔ bɛɛ ka diya donc miseli bɛ yen an ka kɛ miseli de ka kalali kɛ ka maaw fɔ ka maaw bɛn ka maaw ladiya ka maaw bɛn e ne ba donc bere n'i y'a ye n ko k'a fɔ n ko minɛn ninnu tɛ ma kɔrɔ minɛn ninnu dira kɔrɔ min ma n'i y'o lajɛ i tɛ suma mais an b'a ɲini jatigi ɲumanw fɛ k'u k'an dɛmɛ koyi n'i y'a mɛn ko jeliw fanga bɛ Mali jeliw la n'i y'a ye jeliw bonya bɛɛ jeliw tɛ jatigi ɲumanw de don u y'u yɛrɛ dɔn sisan kɔni jeliw y'u organiser ka ɲɛmaa k'u la institution politique administrative olu fɛn fɛn bɛ jamana in kɔnɔ u k'a dɔn k'a fɔ ko jeliw y'u organiser jeliw bɛ yan institution religieuse u bɛ fɛn fɛn kɛ jeliw jɔyɔrɔ dɔ bɛ yen u k'an wele u k'an bila ci la u k'a lajɛ ni kow bɛ ɲɛ ni kow tɛ ɲɛ alihamudulilayi diɲɛ don o don furu dɔ bɛ kɛ Mali kɔnɔ yan jeli dɔ de y'a furu sira tɔgɔma kɛ u b'o ɲɛ dɔn mais n'a kɛra institution ye an y'an organiser u k'an wele kɛlɛ banbali bɛ yɔrɔ dɔn ni jeliw da donna la an senna kow tɛ kelen ye a bangena san 1977 wagatiw la Madina Kagoro ni o bɛ Mali jamana marabolo filanan fɛ wa a fatura ka bɛn février kalo ma san 2017 wagatiw la ni o ye Modibo Koyita ye ni ale de tun ye jelikuntigi kɔrɔ ye ka kɔn Ben Sherif Jabate ɲɛ jeliw ka ni laadala minɛndi baaraw sen fɛ u da sera ma kumakanw caman na minnu ni olu b'a yira k'a fɔ ko Modibo Koyita tun ye cɛ ye min ni a y'a jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ faraɲɔgɔnkaliw la ka se bɛn ani keleya ɲinini ma Mali jamana kɔnɔ a lajɛrɛ in senfɛ fana jeliw y'a yira u ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ k'u b'a laɲini jelikuntigi kura fɛ ni o ye Ben Sherif Jabate ye a ka wulikajɔw boloda cogo min na laɲini min ni jeliw bi o nɔfɛ o minɛnw ka se ka fa n bɛ min fɔ Ben Sherif ye a nana nin coordination in na famille Koyita bɛɛ tɔgɔ la cɛkɔrɔba y'a bila yɔrɔ min na a k'a ta ye la lutte continue anw dɔrɔn tɛ Mali de l'est à l'ouest, du sud au nord. Jeli bɛɛ de ye fa kelen ba kelen ye. An ta ye o de ye. Donc ɲamakala bɛɛ n'an wulila min nɔfɛ an bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ka jabakalaya lataga ka jeliya sigi a minɛn kɔnɔ sinon problème wɛrɛ tɛ yen n bɛ min ɲini Ben Sherif fɛ a ka dayɛlɛ jeliw ye a ka dayɛlɛ ɲamakalaw ye a ka dayɛlɛ hɔrɔnw ye ni min man ɲi a k'a fɔ hɔrɔnw ye ni min man ɲi a k'a sara jeli ɲɔgɔnw na anw tugura kɔ an y'a ta k'a bila ɲɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko a lajɛrɛ in sen fɛ seereya caman fanaw kɛra jelikuntigi kɔrɔ ka baara kelenw kan ni o ye Modibo Koyita ye lajɛrɛ in laɲɛnamayara kosɛbɛ ni jeli fɔlisen dumanw fana ye minnu ni olu dɔnkuruw kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin jelikuntigi kɔrɔ tɛmɛnenw ma ka se kura sigilen ma Club 66 ye a ka dɔgɔkun laadala tilen ka bɛn ni tarata don avril kalo tile 23 ye u dagayɔrɔ la Sulemani Bugu la ni o de ye ka sefa wari miliyɔn 1 ta k'a di u ka tɔnden dɔw ma mɔgɔ 3 olu de garijɛgɛ donna nin dɔgɔkun in na chèque di in na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Sadio Sidibe ani a ka jatala Samba Tarawele olu de tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ Bara daminɛw la maa min yɛrɛ ye secrétaire général ye club 66 kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ bɛnkan wari minnu bɛ sara kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada 75 olu ye maakɔrɔ ye ni ka fɔ ka taa se u ka sugandiliw minnu bɛ kɛ
n'an b'a f'u ma ko tirage kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada mɔgɔ 25 olu bɛ taa o ma hakɛ la a tilala k'a jira kɛnɛ kan k'a fɔ ko fɛn fɛn ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye ko o ye club 66 ka haminako dɔ ye jɛya sira kan n'i y'a ta kɛmɛ sarala 75 o bɛ ta tɔgɔ sɛbɛn aran na mun tɔgɔ sɛbɛn mun ye 25 o bɛ ta tirage au sort la a ɲagami kun fɛ walasa minnu fana nana kɔ sanfɛ olu ka se ka garisɛgɛ sɔrɔ o tɔgɔ sɛbɛn a la association club 66 ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye dɛmɛ min bɛ se ka jɛnatigɛ ɲɔgɔn bolo a ɲɔgɔn dɛmɛ ka se ka an ka se k'an yɛrɛ bɔ nɔgɔ la ka baara ɲini baara ko nɔgɔya ani ka fantanya kɛlɛ ka d'a kan an b'a dɔn an ka jamana ye fantan jamana ye gouvernement tɛ se k'a bɛɛ kɛ mɔgɔ minnu garisigɛra semaine kɔnɔna la an bɛ ka olu ka prix dili de kɛ mɔgɔ saba bon n'i y'a jateminɛ tɛmɛnenw na an sera mɔgɔ 5 ma mais siɲɛ na an ye mɔgɔ 7 ta hali siɲɛ tɛmɛnen an ye mɔgɔ 7 ta donc a bɛ na k'i ɲɛna ko dɔ bɔra nombre la dɛ mɔgɔ 5 ani mɔgɔ 7 bon an b'a fɔ dɔ farala kan ka d'a kan fɔlɔ mɔgɔ 5 mun tun don cotisation faralen ɲɔgɔn kan kun tɛ tɛmɛ mɔgɔ 1 kan mɔgɔ kelen dɔɔni association yɛrɛ de tun bɛ a dafa fɔ mɔgɔ 5 la walasa ka u encourager donc o kun ye mun ye comme n'i bɛ den deli taama la i b'i bolo don a kɔrɔ mais n'a a sera wagati ma i b'i bolo bɔ a kɔrɔ n'i bɛ don club la i ka k'a membre ye i duralen don ka 2000 sara o 2000 ye carte i photo bɛ taa ka carte d'i ma o carte in b'a to i bɛ fɛn dama sɔrɔ maa minnu garijɛgɛ donna ni nafolo kasabi in na u y'u ka nisɔndiya jira ni ka tila ka foli ani tanu kɛ k'a ɲɛsin club 66 baarakɛla bɛɛ ma nisɔndiya a diyara n ye kojugu yɛrɛ n bɛ club 66 mɔgɔw fo o ye 1 million di a diyara n ye n bɛ welewelekan mun lase u ma k'a fɔ ko in tɛ kulonkɛ ye et puis tiɲɛ don fana réalité don a daminɛ ne yɛrɛ tun ma da la mais ne tanti ala n'u ka encouragement o yɛrɛ de k'o bɛɛ kɛ pour que ne yɛrɛ ka inscrire a la et puis n'u ka fiche fana kalan d'inscription fana kalan o de ye n da la a bɛna nafaba lase ma parce que n yɛrɛ bɛna an ka propre commerce kɛ kasabi wari min dira kɛnɛ kan maa 3 de garijɛgɛ donna u la ko n'a kɛ kun ye walasa ɲɔgɔn dɛmɛ ani u bɛ nafolo minnu sɔrɔ u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni u ye club 66 secrétaire général a ka fɔ la ko n'i y'a ta ka jateminɛ bibi na club 66 a ma bɛ taa jɔ maa 60 fo ka taa se mɔgɔ 13 minnu bɛ sarali kɛ a ɲɛ ma an bɛɛ ye maliyɛnw de ye foyi tɛ min bɔra kɛnɛma ka na dɔrɔmɛ 1 ma bɔ yɔrɔ si ka na kuma caman bɛ ka fɔ a la fo k'a ka faamuya c'est un jeune malien denmisɛnnin kɛnɛ dɔ de y'a kunna wari ta k'a don a la ka ca 1,130,000 ye donc u ka lajɛya k'a fɔ kɛnɛma mɔgɔ ka wari t'a la kɛnɛma a tɛ yan walasa ka foyi kɛ ko dogolen foyi t'a kɔ donc 75 in o de b'a to ni mɔgɔ bɛ se ka 1,1 million sɔrɔ parce que olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ko tila ka kɛ 1 million sarada club 66 yɛrɛ ka haminako belebeleba dɔw ye jumɛn ye walasa ɲɔgɔn dɛmɛ ani fantanya o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na fo ka taa se denmisɛnninw ka baarabaliya an ka jamana kɔnɔ an ka laɲini fana dɔ ye bi ka baara di denmisɛnninw ma an b'an profiter ka welewele bila Bamakɔ n'a lamini Mali fan bɛɛ fɛ an ka laɲini ye ka denmisɛnnin ba 200 ta baara la yanni kalo 6 cɛ an b'aw hakili jigi k'a fɔ nin jɛkulu in u ye baara caman sigi sen kan baara min bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ dɔw hukumu kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la balo sifa ɲɛnamaw k'olu kɛ dɛmɛ ye k'a ɲɛsin maa dɔw ma kɛnɛ yɛrɛ kuncɛra ni photo de famille taliw ye o de fana b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnbaga sɔrɔlenw don an ka jɛ an wolo ɲamada Misra jamana kɔnɔ n'o ye Egypte ye Maréchal Abdel Fattah al-Sisi jamana ɲɛmaa ka laɲini min kɛra wasabulo kɔnɔ wasadenw k'u tɛgɛ kɔrɔta yɛlɛma ka don jamana sariya sunba sariya se dɔw la ka se ka dɔ fara a ka kumaw ka jamana ɲɛmaaya la ani ka ni kura fiyɛ jamana surasiya la politiki binakuu ka fɔ ka taa se jamana ɲɛmaw ka jamana kiri taabolo ɲuman jateminɛni ma o furuba kalata min kɛra jamana kɔnɔ referendum jamana ɲɛmaa ka hakilina tɛmɛna bawo awɔ de cayara ni a yi ye kɛmɛ sarala Misra jamana denw na 88 gwari 83 bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ i jɛna n'a ye maa hakɛ min bɔra ka kalata n'o ye taux de participation ye kɛmɛ sarala 44 gwari 33 wa yɛlɛma caman de kɛra jamana sariya sunba la jamana ɲɛmaa a ka manda fɔlɔ kun ye san 4 ye nka nin sen a yɛlɛma
kɔnɔ ko min ye nin ye a bi san 6 de kɛ o b'a yira k'a fɔ Maréchal Abdel Fattah al-Sisi a bi to fanga na fɔ san 2024 ko in kɔni kɛli sɛbɛkɔrɔ teliyara ka sabu kɛ don kɛra n'a ye wasabulo kɔnɔ wasadenw ka a don bala ani bɔ ka kɛ n'a ye wasabulo kɔnɔ ka jamanadenw sɛgɛrɛ foroba kalata senfɛ tile 2 de donna u ni ɲɔgɔn cɛ o de kosɔn maa minnu zɔmin ka jan olu ko maa tɛ se ka caman bɔ ko in ka baw sigi ka fɔ ba ma kɛ a ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ni a kɛlen ka ɲi a kɛlen man ɲi jamana ka bɔ b'a la a ka bɔ t'a la o tɛ se ka sidɔn nin cogo in na ka sabu k'a karila kuru la cogo min ka hadamadenya hakɛlabasa jɛkulu minnu bɔra dama ni olu tɛ Maréchal Abdel Fattah al-Sisi ka fanga filɛ ni ɲɛ ɲuman ye Misira jamana ɲɛma ani fanga sinamatɔnw kuma dama di olu ma kunnafoni di so baw la u ka se k'u dantigɛ jamana sariya sunba ferekete yɛlɛmali baaraw kan. Libe jamana kono Maréchal Khalifa Haftar kɛmɛ ka kɛlɛ min bi Faba Tripoli ka ko fɔ a kan daraki Fayez El Sarraj na ka kulu maramafɛntigiw la a kɛmɛ sababu ye ka maa caman kɛ k'i sigiyɔrɔ bila kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa minnu ni olu bɛ Tripoli ni a laminiw na olu kɛn ka taa yɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ la bilen u kɔnɔ gannen don nka Fayez El Sarraj ni o ye diɲɛ selekɛnɛ ni setigi jamanaw ka maa ɲɛma lakodɔnnen ye a b'a fɛ ka Tripoli daraki maa min na o ye dantigɛli dɔ kɛ Italikaw ka kunnafoni di gafe dɔ la min senfɛ a y'a yira k'a fɔ kɛlɛ min kundan bɛ Tripoli ka bi ka bɔ Maréchal Khalifa Haftar yɔrɔ Tobruku gouvernement dankelen ko fɔ a ka Tripoli minɛ ko maa 800 ɲɔgɔnna de bi sɔn ka bɔ Tripoli yanfan fɛ k'i kunda nazarala jamana kan Kouaji sira fɛ maa minnu zɔmin ka jan olu dɔw y'a yira k'a fɔ Fayez El Sarraj ka nin dantigɛli in kunnafoni di siraw fɛ k'a bi n'a fɔ maa min bɛ ka dɛmɛ ɲini ko maaw yo a ye na ɲamɔ nɔn tɛ Maréchal Khalifa Haftar kɛtɔ don kan ka dugu minɛna n'o ye Tripoli ye avril kalo tile 4 kabini Maréchal Khalifa Haftar ye bolo mɔgɔw bɔ Tripoli nɔfɛ a n'a ka kɛlɛcɛw a kɛra sababu ye ka maa caman yɔrɔ minisiri min bɛ Italikaw fɛ yen ni a ɲɛsin bɛ Itali kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma Matteo Salvini ale kɔni kɛmɛ k'a jira k'a fɔ olu ka daw kɔni joualen don Kouaji sira fɛ k'a fɔ i b'i to Libi ka don u fɛ yen ko kɛlɛ kɛn bɛ k'i degun Libi jamana kɔnɔ ko da suwalen don a mɛnna maa 30 ɲɔgɔnna de bɛ Libi jamanadenw na minnu kɛmɛ k'u sigiyɔrɔw bila diɲɛ selekɛnɛ ni tɔma Nations Unies ka hadamadenya dɛmɛni kɛ jɛkulu ka fɔ la o maa 30 la 16 bɛ yen minnu dɛmɛ bɛ ka ɲɛsin olu ma diɲɛ selekɛnɛ ni tɔma Nations Unies fɛ nka 3 wɛrɛw fana bɛ yen minnu ye dunanw ye Libi jamanadenw dɛ olu kɔni da kɛn bɛ u bolo kɔkuya ni kɔngɔn joie ye nin kɛlɛ filanan min wililen filɛ nin ye o bɛ dɔ fara u ka tɔɲɔ kan kabini avril kalo tile 16 mugu bɛ ka fili Tripoli ka Maréchal Khalifa Haftar fɛ tarata ka dugu jɛ araba la mugu min bɛ wele ko roquette o dɔ filila Tripoli kan maa nanama sumanen caman bɔnɛna a nin na dɔw y'a yira k'a fɔ maa 254 bɔnɛna a nin na ni ka maa 1228 jogi avril kalo tile 20 la tɛmɛnen Maréchal Khalifa Haftar yɛrɛ Tobruku gouvernement kɛlɛ disi min kɛmɛ k'i bolo mɔnɔbɔ Tripoli nɔfɛ ko fɔ a k'a minɛ a ka kɛlɛbolo b'a bɔ sentigi ni o ye Ahmed El Mesmari ye o y'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i hakilina tigɛ k'a fɔ de ko Tripoli minɛ min dabɔra ko segin bɛ kɛ kɔ ko tɛrɔ ta bi kɛ Tripoli yɛsaden fɔ ka Tripoli minɛ bamanjima minnu dan b'u yɛrɛ kɛ Fayez El Sarraj ka kɛlɛbolo dɛmɛbaw ye a barata Libi jamana juguw don Fayez El Sarraj fɛnɛ kɛmɛ k'i jigi da olu kan ko fɔ Tripoli ka ko k'a jɛ olu bɛɛ lajɛlen de mɔ. Sigikafɔ dɔ kɛra ntɛnɛn jamana ɲɛmaakɔrɔ ni jamana ɲɛmaakura cɛ Joseph Kabila jamana ɲɛmaakɔrɔ Félix Tshisekedi jamana ɲɛmaakura Congo Kinshasa hali ni maa filaw kun k'a ma mɛn u ma surunamaw minnu ye u ka baabusɛntigiw ye olu y'a yira k'a fɔ ɲɔgɔnkumɛ in kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ wele ko Cité de l'Union Africaine farafinna tɔnba Union Africaine tɔgɔla yɔrɔ don jamana ɲɛmaa daga yɔrɔ de bɛn bɛ yen mɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ni Félix Tshisekedi jamana ɲɛmaakura ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya fanba k'a bolila fɛn min kan ko minisiri ɲɛmaako de don baw nin y'a kalo 3 ye Félix Tshisekedi bɛ fanga na minisiri ɲɛmaa ma se sɔrɔ k'a sababu kɛ bɛnkan dɔ de bɛ yen u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan min kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ u bɛ jɛ ka ko in jateminɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn dɔ ka k'o kɛ minisiri ɲɛmaa ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ fanga bɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ka fa de la bi bawo tiɲɛ don u ka cɛbɔ Emmanuel Ramazani Shadari kɔni ma se ka kɛ jamana ɲɛmaa ye nka wasadensigi kalataw député sigi ani sénateurs ka sigili ka taa se marabolo ɲɛmaa sigi Joseph Kabila ka fa de ye fanga sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen la o kumana
o b'a jira k'a fɔ maɲɔkalaban fila de bɛ Felix Tshisekedi kunna sa ka yaala kɔsada in na jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila kun ye maa dɔ dajira k'o ka kɛ minisiri ɲɛmaa ye Albert Yuma Congo Kinshasa jamana kɔnɔ jakuluba min ɲɛsin bɛ dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sirako mɔ compagnie minière publique GK min na ale y'o ɲɛmaa ye nka bi n'a fɔ o fɛnɛ ma kɛ jamana ɲɛmaakura Felix Tshisekedi hakilina ye barisabu ka d'a kan ale fɛnɛ kanubaw kɛmɛ ka jira k'a fɔ maa o maa n'i yera jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ka fanga kɔnɔ kisa dɔ la ko cogoya tiɲɛ kow tɛ se ka ba i nɔfɛ ko kumana k'i man ka ye jamana ɲɛmaakura Felix Tshisekedi kɛrɛfɛ bebe in kɔni na jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ni jamana ɲɛmaakura Felix Tshisekedi kɔni kɛmɛ ka cogoya bɛɛ lajɛlen kɛ janko mɔgɔ kana gwɛlɛya ye u ni ɲɔgɔn cɛ i kɛ o kɛ k'u ye i b'a sɔrɔ ɲi jɛn bɛ yɛlɛ ni jɛ gwɛlɛya fansi tɛ ye u ni ɲɔgɔn cɛ nka maa minnu ye kɛnɛ dugulenw ye olu ko ko u ta in kɛmɛ pati kolonba ɲɛjugu bɔ n'an bɛ ɲɔgɔn bɛ nka man di ye kɛnɛ de ka a bɛ dogo ni yɛlɛ ni jɛ ye ko fɛn min b'o sɛmɛndiya kɔsada in na Felix Tshisekedi jamana ɲɛmaakura ye taama min kɛ ka ɲɛsin Ameriki jamana ma a se a ko Ameriki ma ɲɛmaaw ma k'u kɛ pewu jagoya fanga min kun bɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ san 20 laban dɛmɛnen na k'a b'a jagoya fanga gili bɛɛ lajɛlen bɔ o kɛra sababu ye ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ka fa Front commun pour le Congo FCC ma ɲɛmaaw tɔɔrɔ ko jamana ɲɛmaakura Felix Tshisekedi ye olu ka san 20 fanga kɛlen mafiɲɛya Ugandakaw fe dɔnkilidala min kɛra tɔgɔtigi ye fɔ a kɛmɛ k'i kɔ a da bi jamana ɲɛmaa Yoweri Museveni kɔ a la sanko a tɔgɔ kun bɛ bɛɛ lajɛlen da ka sabu kɛ a yɛrɛ kun minɛna k'a datugu nka yana kun ka datugu jamana kun sɛbɛkɔrɔ kalayara fɛ barisabu ka d'a kan mugutinaw bɛ sɔrɔla ni jamana ɲɛmaa ka fa ni ɲɔgɔn cɛ Bobi Wine a bilama a se t'a yɛrɛ la ka bɔ a ka du da fɛ ka sabu kɛ tarata tɛmɛnen lakana tigilamaw taara Bobi Wine ka du koli k'a ye walew kɛ walew minnu mina ni jamana ti Bobi Wine a tɔgɔ yɛrɛ o ye Robert Kiyangulani ye ndɛnɛ a welela Kampala Uganda faba lakana tigilamaw fɛ ka sabu kɛ ɲajɛ dɔ kun kan ka boloda a fɛ min balilen kun do jamana ma ɲɛmaw fɛ a ye tulokun gwɛlɛya ko fɔ a ka ye o kɛnɛ kan san 2017 ale de y'i can k'i jɔ jamana ɲɛmaa Museveni k'i kwada o kwa la min bɛ fanga na kabini san 1986 kuma min na n'a yɛrɛ kɔni y'a ye k'a fɔ lakana tigilamaw kɛmɛ k'a ka du koli a ka labasabaw ni o ye avokaw ye olu nanɛ ko u bi don ka taa ka kunnafoniw da lakana tigilamaw ma jɛ ni olu fɛnɛ doni ye a sɔrɔla ka ɲini u fɛ u ka se lakana tigilamaw dagayɔrɔ la ka yamaruya sɛbɛn dɔ ɲini min bɛ nisɔngoya taama dɔ daga a ka maaw ye Uganda faba la Kampala nka labasabaw ni o ye avokaw kɔni ye polisilakaw y'u gɛn k'u ka kɛnɛ bila joona dɔnkilidala in Bobi Wine n'a kɛmɛ fanga sinamatɔ ɲɛmaa ye bi ni wasaden fɛnɛ don wasabulon kɔnɔ a ko Uganda jamanadenw bilama u tɛ maa wɛrɛ dɔn ni Yoweri Museveni jamana ɲɛmaa kelen dɛ denmisɛnnin minnu si bɛ san 16 la k'u ma deli ka jamana ɲɛmaa wɛrɛ ye ni nin jamana ɲɛmaa kelen Yoweri Museveni tɛ ko fanga sen bɛ yɛlɛma ye a ka dantigɛliw la ko Yoweri Museveni k'i janto fangaw minnu bira kɔsada in na k'a fangaw gili sɛbɛkɔrɔ donkun bɛ Algérie fanga Abdel Aziz Bouteflika ka fanga gili donnen kun do jamana ɲɛmaa Omar El Bashir Sudan jamana kɔnɔ a fɛnɛ ta kun gili sɛbɛkɔrɔ donkun bɛ maa si kun ma sigi n'a ye k'a fɔ a bɛ bi ko kumana ko Yoweri Museveni k'a dɔn k'a fɔ a ka fanga bɛ se ka bi kuma bɛɛ a ko ale yɛrɛ bɛ min ɲini Uganda jamana ɲɛmaaw fɛ nisɔngoya taama ka kɛ fa bɛɛ lajɛlen la su ani tile fo ka taa fɔ Yoweri Museveni gɛnna ka bɔ fanga la ka kɔn bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kuncɛli ɲɛ nin ye bataki min ni o bɔra Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmaayaso ka bureau exécutif yɔrɔ k'u bɛ foli kɛ ka sanga ni olu ka tɔn ɲɛmɔgɔ sugantili ye k'a bila Haut Conseil islamique du Mali ɲɛmaaya kunna ka sanga ni silamɛ tɔnba in a ka kɔnkɛrɛ ta ko sabanan baaraw ye minnu ni olu ɲɛnamayara ka bɛn avril kalo tile 21 ma k'u wasara kosɛbɛ ni u ka tɔn ɲɛmɔgɔ ni o ye an fa ani an karamɔgɔba a Seyid Sherif Ousmane Marani Haidara suganti cogo ye k'a bila Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛmaaya kunna wa k'u danganiyalen don a kan sira bɛɛ lajɛlen kan k'a fɔ danaya min ni o taara k'a da cɛba in kan k'a bila Haut Conseil islamique du Mali ɲɛkun na ko danaya in ko u danganiyalen don a kan k'a fɔ a bɛna se ka o jigiya minɛ ta ka danaya in minɛ fa kosɛbɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ baw cɛ in a ka
cɛba in yɛrɛ a jogo mun ye minnu ye Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛmakura in a jogoba ye fɛn minnu ye ni olu ye ka se ka ɲɔgɔn faamuyaw ka se ka olu tɛmɛ kosɛbɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnyaw ɲɔgɔn lamɛnw ani sigikafɔw ka olu ye a jogo ye minnu ni olu ye a taabolo ye hali k'a da o yɛrɛma k'u dalen don a la ka fɔ ɲinifɛnw olu bɛɛ lajɛlen bɛna sabati ni ka kɛ sɔrɔfɛnw ye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmayaso u ko u bɛ foli kɛ ka ɲɛsin silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma k'a da u ye kelenɲɔgɔnya min ani dannaya min jira Haut Conseil islamique du Mali a ka lajɛrɛba in o ta ko sabanan o kɛnɛ kɔnɔna na min bɛ sigi ka fɔ ani ɲɛmayaso kura o sugandili ko fɔ ka olu ka ɲɛmɔgɔba a Seydi Cherif Ousmane Marani Haidara ta ka bolosin o la k'o kɛ Haut Conseil islamique du Mali o maa ɲɛma ye ko o foli bɛ kɛ ka ɲɛsin diinɛtɔnw bɛɛ lajɛlen ma ani diinɛ ɲɛmɔgɔ u ko k'u bɛ labana ka foli bila an karamɔgɔ Haidara yɛrɛ la ni o de u ka ɲɛmɔgɔba ye ka labana ka duwawu don kɛ a ye k'u ka bilasiralikanw ani kɔkɔrɔmadonni walew k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ ka ɲɛsin a ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ tɛgɛ nɔ bilala bataki in na groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma dankan Thierno Adi Omar Cham fɛ chevalier de l'ordre national du Mali an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o de fana bɛ nana dansigi kɛ an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni diso ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali la laseli nata an bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen in kɔnɔ yan nɔ sanni o cɛ aw k'an bɛn